Salam alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasila sur chercheur balimaw victoire et gloire fama balimaw an ka armée fo la armée kabako kɛ kunu ka se bi ma tuguni balimaw la ka law ye a bɛ bonya hakili ma wallahi Mali armée tiɲɛ Mali armée ɲɔgɔn tɛ sous région na a partager et an bɛna n da don ko camanba de kɛra est-ce qu'il y a faamu armée ko la ani wale bilalen bɛ bɛɛ ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini n'o ye mardi ye yɛrɛwolo ka QG la n'a bɛ bolibana à partir de 16h fort du Chêne wale bilalen don bɛɛ ma an ka taa an bɛna réunion kɛ vendredi min bɛna n'o ye le 28 avril a MINUSMA gagné mobilisation ni minnu kan ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn de kan ka tigɛ sen na ni Ala sɔnna MINUSMA bɛ taa donc mardi n'o ye sini o ye réunion préparatoire ye bɛɛ k'i jija ka ye o la est-ce qu'il y a faamu an bɛna le vendredi bɔli de labɛn wele bilalen bɛ fort du Chêne ma maliyɛn kelen kelen bɛɛ a bɛna kɛ Mali fantan naani bɛɛ la k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi ali kaba kelen min bɛ bɔ mɔgɔ fari la balimaw Tiami ka fura ka ɲi ma yɛrɛdimi non c'est-à-dire a bɛ hépatite a b'o traiter ka ban a ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 n'i y'o wele i bɛ a sɔrɔ o tɛmɛlen k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci a mɔgɔ tɛ sa ko n'a gɛlɛyara Mali ko la wallahi wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ donc an tɛ sɛgɛrɛ an tɛ ɲina Seku Lasana Kanɛ an b'a fo ka Cheikh Sala fo Kani Jalo dilikaw n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka fierté ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo ye fo yan fo Tubakura ni mɔgɔ min mago bɛ est-ce qu'il y a faamu Morikɛ ka numéro la i bɛ se ka don n ka inbox la m'a d'i ma ni Ala ni kɛra sɔnna donc ka famille dili bɛɛ fo ka Amadu Kani Jalo fo yan fo dili ka dili famille bɛɛ fo ani dili mɔgɔ min sigilen b'u ka golo kan est-ce qu'il y a faamu wa cɛkɔrɔba min bɛ yen a fɛnɛ a ka foli belebele bɛ yan donc victoire et gloire ka membre bɛɛ fo jalakɔrɔjikaw gabonkaw c'est-à-dire Gabon n'a bɛ fɛ ka don victoire et gloire la a ye tɛmɛ Modi Sissoco ka canal fɛ donc Gabon bureau bɛ ka sigi jalakɔrɔji a bɛ ka sigi Fana a bɛ ka sigi Pensoba a bɛ ka sigi Kuluko a yɔrɔw ka ca mɔgɔw de bɛ ka adhérer donc ni minnu bɛ fɛ ka adhérer halisa yɔrɔ caman na a bɛ sin ka ɲi ni Ala ni kira sɔnna mouvement ye an b'a implantation na maliyɛnw aw yɛrɛ ka laɲini de don k'an activiste k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka mouvement dɔ kɛ en même temps mɔgɔ belebeleba dɔ donna an ka mouvement kɔnɔ n'o ye Kid Lajo n'o tɛ mɔgɔ dogolen ani mɔgɔ belebeleba wɛrɛ donna a kɔnɔ n'o ye Mas Radio Patriote a fana a ka foli bɛ yan donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔ balimaw exploit de kɛra kabako belebeleba de kɛra bi Mali armée fɛ état major bɔra ka communiqué bila san n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée ko Mali armée n'i y'a ta k'a lajɛ bi tɛ lundi ye nin kɛra bi de lundi 24 avril 2023 est-ce qu'il y a faamu Mali armée ye kabako de lamaga duuru population de bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ Mali armée ka janjo fɔ Mali armée ka yagaro gwasa ko fɔ Mali armée k'u ma Mali armée ɲɔgɔn ye k'u dabali banna Mali armée la yɔrɔ dɔ bɛ Bayangara 25 km n'i y'a ta k'a lajɛ alerte mɔgɔw de ye weleli kɛ ko terroristes bɛ Bayangara ɲɛfɛ à 25 km o kɛlen Mali ma dɔwɛrɛ kɛ rapidement alerte fɔ ani hélicoptère ka n ko balimaw n ko cɛw de bɛ si hélicoptère da la u sigilen de don u ka saki bɛ yen pilote u kunkolo dalen bɛ hélicoptère da la wale bɛ bulon ma dɔrɔn ko rentrer embarquer y'a une opération o yɔrɔ bɛɛ u tɛ don so kɔnɔ u bɛ don hélicoptère kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ est-ce qu'il y a faamu hélicoptère bɛ décoller donc k'u ye wale bila hélicoptère tigiw ma ani drone tigiw n balimaw o tɛmɛlen kɔ ani dugumamɔgɔw u ye wale bila olu fana ma n'i y'a ta k'a lajɛ dugumala la i b'a dɔn terroriste ninnu wari de ko sari kɔngɔ de b'u la sisan wari t'u kun u nana ka na baganw de suɲɛ u kun ka ca dɛ u groupe ba de don donc u nana baganw de suɲɛ duuru population bolo u y'olu ka baganw suɲɛ est-ce qu'il y a faamu donc armée ye jateminɛ kɛ est-ce qu'il y a faamu
terroriste ou be moto bi saba ɲɔgɔn kan est ce qu'il y'a faamu ale ni terroriste 10 ɲɔgɔn olu claclalen bɛ quoi ou be moto bi saba terroriste 10 ɲɔgɔn olu claclalen bɛ a lajɛ en même temps ma ban tuguni dɛ i b'a ye k'a fɔ o tɛmɛlen armée ye mun de kɛ i b'a ye k'a fɔ u kun dogolen bɛ a tɔgɔ tuba dɔw kɔnɔna la u dogolen bɛ tuba dɔw kɔnɔ armée de filɛ ka frappe chirurgicale kɛ ni moto ninnu kan n ko est ce qu'il y'a faamu a bɛ fɔ an ka hélicoptère min ma ko Mi-35P balimaw n k'a ye fɛn wuli terroriste kan u ka moto kɛra i ko lɔgɔkuru de u ka moto kɛra i ko finfinkuru de a kɛra i ko mɔgɔ ma deli ka kɛ ni moto kan ja moto mana exploser a bɛ dɔgɔya de n balimaw tiɲɛni donna terroriste kun cɛ c'est-à-dire mototigi 29 est ce qu'il y'a faamu o mototigi 29 armée ka frappe 2 balimaw a y'a bɛɛ neutraliser ka bɔ baara la o tɛmɛlen kɔ kɛlɛ ma ban dɛ est ce qu'il y'a faamu c'est-à-dire terroriste dɔw échappera olu bolila est ce qu'il y'a faamu u bolila ka don yɔrɔ jumɛn na u bolila ka taa foro kɔnɔlaw la o y'a sɔrɔ armée n'i y'a ta k'a lajɛ dɔw bɔra Bayangara dɔw bɔra Koro cɛ minnu fɛnɛ bolila terroriste kelen minnu bolila armée de filɛ nin ye k'an ka cɛw an ka commandos bila olu kɔ balimaw o ye bɔrɔntɔli da terroriste kan balimaw o bɔrɔntɔli senfɛ est ce qu'il y'a faamu terroriste minnu bolila k'u bɛ t'u dogo tu kɔnɔ n'u siranna avion ka baara ye i b'a ye k'a fɔ an ka force u ye 8 terroristes faga o la an ye moto kura 22 moto an y'o de récupérer terroristes la 22 moto an y'o récupérer u la a ma ban tuguni dɛ c'est-à-dire est ce qu'il y'a faamu an y'u ka armes caman minɛ an'u ka munitions caman ani matériel de communication an y'o caman minɛ o tɛmɛlen kɔ c'est-à-dire n'i y'a ta k'a lajɛ tuguni a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ armée ye mine a bɛ mine 16 ɲɔgɔn armée ye olu désamorcer u kun ye minw da mɔgɔw ye u kun y'u da mɔgɔw ye yɔrɔ jumɛn Bayangara Bankas est ce qu'il y'a faamu Bayangara ni Bankas ani Sévaré cɛla la u kun ye minw da armée olu désamorcer toujours bi journée kelen tuguni armée opération wɛrɛ kɛ tuguni est ce qu'il y'a faamu u ye reconnaissance offensive kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Boni à 12 km du sud-est de Boni armée terroriste cɛ 3 bɔ baara la k'u ka motow bɛɛ détruire ka taliki waliki kelen minɛ ani minan caman donc i b'a ye k'a fɔ état-major a b'a confirmer bi halisa ko dɔw bɛ ka kɛ c'est-à-dire terroristes bɛ ka denmisɛnninw de recruter n balimaw an ka kuma an denw fɛ minnu bɛ ka u denw di u ka don terrorisiya la u k'a dabila denmisɛnninw enfant soldats armée ko a n'olu de bɛ ka kari ɲɔgɔn na sisan tellement que mɔgɔ tɛ terroristes banna de u banna Sévaré armée kɛlen k'u bɔrɔntɔ ko denmisɛnnin baden de tun bɛ Sévaré fɛnɛ a nana ye nin yɔrɔ fɛnɛ la ko denmisɛnnin baden de bɛ yen n balimaw ala kama a ye nin video kolonkolon c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ ka nin baara kɛ a ye denmisɛnninw sen bɔ terrorisme na aw pour aw denw aw kana aw denw bila ka taa ko ka t'u di kalanyɔrɔ la parce que u b'u caman minɛ k'u recruter k'u hakili yɛlɛma ok donc i b'a ye k'a fɔ nin baara de kɛra yen yɔrɔ la est ce qu'il y'a faamu o tɛmɛlen kɔ kunun journée fɛnɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Menaka est ce qu'il y'a faamu Menaka zone dɔ bɛ yen ko Tin Fadima à 27 km au nord-ouest de Menaka est ce qu'il y'a faamu armée ye terroriste 12 Mali armée an kun bɛ terroriste faga wa an nana bɔ fɛn dɔ confirmation kalama ja Mali armée bɛ se ka opération kɛ ka terroriste minɛ sur le terrain u mana mugu ci an ka mɔgɔw la an ka mɔgɔw bɛ a ɲini est ce qu'il y'a faamu marifa ni fɛn mun bɛ u bolo an ka mɔgɔw b'a ɲini k'o marifa minɛ u la c'est-à-dire k'u neutraliser ka sɔrɔ u ma faga Mali armée ye terroriste cɛ 12 o de minɛ Menaka donc a y'u minɛ Menaka a ye matériel baden sɔrɔ u bolo PM sɔrɔ l'u bolo AK-47 sɔrɔ l'u bolo fusil de chasse chargeur caman est ce qu'il y'a faamu ani a tɔgɔ grenade ani satellite téléphone ni tubabuw tɛ u bɛ satellite téléphone sɔrɔ min est ce qu'il y'a faamu ani MINUSMA est ce qu'il y'a en même temps u kun bɛ ka galon jugu min tigɛ diɲɛ don o don ko Menaka bɛ bi m'a fɔ ye n ko galon don ɔ nin y'a tile joli Menaka binna wa armée bɛ ka patrouille kɛ fo Menaka ɲɛfɛ
Maintenant, quand il fait là de la où il y a une baraque, État islamique comme là, avec Fomounou ma Daesh, Kata ou ka opération Kata Daesh, Kachao mene, Kunyama mene, a fo Mali armée ma Kunyama mene. Tchèdom se tchèfagala, mais ka Nyanama mene, ou ka gele Ouma, armée dobe se bunteli la, mais ka tchèo Nyanama mene kou siri, ou tiso la, ko Mali armée Nyanama mene de, ka ou me tchè ka terroriste Nyanama siri. Daesh terroriste munu nga farne terroriste ye terroriste dangoroba terroriste waraba ko Mali armée bu siri de sisa andu vagatune ku mene terrain an ku siri terroriste tan ani fla Daesh lu forle no re lu ye terroriste kangarawne angata o temelengo Mali armée ko kaba nyine munu ye groupe signataire ye accord d'Alger nous tegenobla Kouka nous be baro barake ou kou sara Mali armée la ou ni Mali armée ka ke ñoxon fait pour que fli kana douala groupe armé au segime kaka l'étation des groupes armés coordonnez vos opérations avec l'armée malienne pour qu'il n'y ait pas de malentendu pour qu'il n'y ait pas de bavure parce que il est très difficile de reconnaître tout détenteur d'armes dans une partie du nord donc toutes les actions que vous serez amené à entreprendre, il faut coordonner ces actions-là avec l'armée malienne pour éviter les confusions, pour éviter les tirs fratricides. Donc, au conseil, au dit groupe armé, mais il y aura fort français là. Donc, n'a pas barao barake, au sera Mali armé là. N'a pas sera Mali armé là, marfatigi boromani, marfatigi là, armé baga tchedundo. Mais groupe signataire ou armé, tu sais, ou louberdonné. Yani flikata boala dondo donc aya sara armée la avec ko ka to armée ko OK donc iba e kafo ni baraba nunu ne kera même balmo na particularité donc fo ay so Mali armée d'abord kunu armée mi sari avait attaqué avec des attaques complexes yoro chamana avec terroristes ou faga armée mi aga hélicoptère kelembe tien a te fengwa kelela o dongele atara opération fla sabake ka terroristes ou faga o dengele o dugusejé tuguni o armée kele aga kla ka opération wara monter ka terroristes badem boronto ku bo barala iba foko mina matiambolo iba foko sarir anga chewitaro nin qualité mbula quoi iba foko tisenga quoi en même temps, au bec à quel jamana la jamana mi, l'india mo kele me ki ka demet kala, embalmo Mali armée manga fo. Mali armée manga fo. Armée du même se ka opération Joli. Est-ce qu'il y a pour nous? Kunu nim bité, à opération a plus de 10 opérations avec un bec qu'on fait simultanément. Billahi Mali armée. Et armée tché. Armée en fier. Ça n'est sekene binega do armée là quoi. Wallahi ne sekene nga do armée là. Tellement que comme nous meka ke quoi ka ke ire nyana quoi. Balmo. Non. Ne sekene wallahi ne ka ke armée kono bi. Balmo. Mais ça dit il va dans la vie ben il a choix donc quoi. Bon, on optera un choix de là. Donc on assume. Voilà, donc il va y avoir mbora ko rom fo mais angan jo mena feni ndo ira awla sisa ni asera kateme bon na masaka kateme am continuer ni anga sujet quoi ayete bayangara ou ye bara minge duru ayete armée ay terroriste ay tatugule mungula ayete foka yoro sisi ayebe ni yoro nuna bon imagine fitin do werebe ay image la ayete kele mingera bi duru bayangara ay image do fleur dans la commune de Douro, région de Bandiagara. Aujourd'hui, nous pouvons affirmer que notre armée monte en puissance selon un habitant de Douro. Des hélicoptères et drones ont pilonné la position des terroristes en fuite après avoir incendié quelques maisons du village et en emportant des animaux. À l'entrée du village de Douro, prise en tenaille au flanc de la montagne entre deux feux, celui des militaires de Bankas et ceux de Bandiagara. Les éléments de Dana Amassogou aussi en appui au sol. 3 hélicoptères parachutants de commando bien armés au sol. Les terroristes ont jeté leurs armes moto et bétail volés, cherchant des abris pour se cacher.
Mais trop tard, des hommes sont déjà partout. Pas de perte en vies humaines ni de blessés civils ou militaires. Wa amaye ko armée ni bara minge ko mo shima sala a bara mingera bayangara duru sansan ko che shima sala c'est une armée professionnelle terrorisme ube kelen u ba haram wala kamate ube kelen haram o temelengo amena nga fen flana na balmo wele blalembe bema sini no mardi mo ki klobana anga yoro soro yere wolo ka kije la bana 16h anga tan sigamena ministre geni fermi bayma ozenta ko bora klonge la ministre beta an klala est-ce ya fam faire une stratégie ba ngolo amena olu place sur place balma ministre be gente na faire na stratégie on tena dévoiler avec place de l'indépendance là balma ba kalama kafo aba unyana ko barkan nyaga menanche barkan ya wa menanche yoro anshima barkan sarasu tato ay matériel do kon bora kunda Niger ka mais barkan na uga strasi cheduma iba kalama kuyolu bebla ministre la tato olu transférer ministre ma u tato yuka au armun di ministre ma u tato uga cheninga minao wa transférer ministre ma ministre de be o fene di la rebelu ma aw ete rebelu defo tisera parce que mina mindira uma barkan tato aka officier nyanama aga cheduma a bebla ministre la ema u tato we ki wad manga kidal barkan tato au lieu que armée malienne wole Kwen kandama gosi atato Francis tato gosi ay Mali de wele ka kandi Mali mo mais atato kidal ay ministre de wele ka kandi ministre mama balmo aw ni ala ni grati on ka nga so ministre ga to nga jamana la donc barkan na effectif bébé wani ministre be wajira barkan me contrôle matériel do bu bolo be se ka fon ni ka renseignement soro raison pour laquelle qu'elle se ka ban et c'est à fond. Binia Tagale, Mali Karanga das roleno, terrorisme tisega do frontière fa tsega ke. Bonia et terrorisme, al saoube kanyera, al saouteka sega tunu, parce que est-ce qu'il y a fond, balmo do de beka minan duma, o minan mega borom na koma taka do frontière fa. Minan mega bo konna de la ka di terrorisme, on mo ko minan bo konna la ka di terrorisme o de ministre. Mais fin de fois révélation avec ministre ka statut là avec ONU ka statut là nous bena intervention li fait d'abord ou comme mena te fouiller ou comme mena te contrôler ou ni mena mi mena oni nous ni minni engin explosif ou nanao joma contrôler nous go ku retado on me se gam fo on nous retado na be dona ou ta di terrorisme ma me bo akala ma wa o de là c'est vrai attaque là a yirako Koro les terroristes comme bombe artisanale, bombe minou ira ba glani engrais, ko zena bombe munu explosif munu ira ubolo. Farafin te se kan glane, anga terroristes kan bombe munu glani niveau tout là, ni bombe munu glani niveau bet babu de là. Donc il va ekafo, o tubabu be yoro jume, o tubabu be ministre de la là, ni ministre matan sur la matama. Palmo wele blalendo. Le 28 avril, mobilisation de Mali Fantan ani nani. Tembalmo, nama boni na bilahi, ni ministre to jama gele ayala kana ereken. Ni ministre maye ni 1 million de personnes mabo dans la rue, boulevard la région na. Balmo, ministre tisran. Balmo, ministre beto anga jamana lo banga jamana ti saraka tala takti dabla. Balmo, an koni population a initiative ni font à ministre Maguet. Dama yini aw fait a kana ngele yiri sanfɛ ka tigɛ mɔgɔw ka bɔ nama bɔ ni ye shira ni jama dogara ministre bɛ taa ni jama dogara sa u bɛ mun kɛ u bɛ rapport de ci onina ko non u bɛ taa fɔ ko mɔgɔ damadɔni de ka ko ye nin ye quoi ndaro ni y'a faamu ko mɔgɔ damadɔni de manipulelen no risu bɛ ka wari di mɔgɔ damadɔni de ma olu de ka ko ye nin ye ko jama ma bɔ o de la ni jama ma bɔ a ka kɛ kabako jama u tɛ taa ni jama bɔra kabako jama bilahi est-ce qu'il y a fond risu yɛrɛ b'a fɔ ministre ka mandat renouvelé tɔ k'olu yɛrɛ bɛ yan olu ɲɛ y'a ye malien tɛ ministre fɛ risi b'i sen da ministre ko kan mais n'an jama ma bɔ n'an tora so ni ministre ma san 30 kɛ jamana in na a ka tigɛ ne Amara Silala bilahi Congo bɛ a ka ca san 20 kɔ ye wa o bɛ san 30 kɛ Mali la est-ce qu'il y a fond man tɛ ala delo la a ye bɔ le 28 n'o ye vendredi place de l'indépendance mais sini wole blale me patriote be ma mardi anga yoko soro yere wolo kije la à partir de 16h anga ta ko imbaraji ministre beta saraka tala
ni ala ni kira sɔnna wele bilalen bɛ bɛɛ ma patriote bɛɛ voilà salam alaikum